بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لا تي في لجبا وموبيلا جنفون إسلامي كفولينو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنسينا كنا نيونسو أنا جمكان كنا كان جمكان من الناس كلنا مشرف لا تي في لا دو مودو نواتي نونا ني وي دينه باروي. bi ani an karamo do be ɲɔgɔn fɛ karamo min ni dunante an ka jɛmukan in kɔnɔna la ni an na delen ka jɛ ka nin baara ninnu kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye an karamɔgɔ Alhasan Modibo Ba ale ye diinɛ lakalanbaga don centre min bɛ n'a bɛ fɔ ko SIFOD minnu sigilen don diinɛ lakalanni na kuranɛ ani diinɛ lakalanni na ale bɛ baara kɛ o kɔnɔna la bi an bɛna jɛ ka kuma fɛn min kan o ye sankura yɛlɛmali min ni an donna kɔnɔ an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko silamɛya kalo ni o ye silamɛya bato bɛ kɛ ni jate mun ye o san yɛlɛmara san 1437 o ye kɔdi san 1438 o kun bɔra an bɛ o kɔnɔna la an bɛ Alahu Taala deli san kura min donnen filɛ nin ye Ala ka kɛ an bɛɛ lajɛlen ma hɛrɛ Ala ka kɛ an ka jamana ma an ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma hɛrɛ Ala ka kɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen ma san hɛrɛ san ye ka kɛ dayɛlɛli san ye ka kɛ garisɛgɛ foli san ye ka kɛ an ka limaniya jidi san ye wala yani an ka don an ka baro kɔnɔna la an bɛ kuma di an ka karamɔgɔ wele ma an b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sheikh Modibo Ba ina fa an y'a fɔ cogo min na an ka kuma daminɛ la an donna san kura kɔnɔna la an ka baroda in dun sigilen don waati ni waati sera an bɛ kuma silamɛw fɛ ni o kunnafoniw ye san yɛrɛ an b'a fɔ ko san yɛlɛmara san yɛrɛ faamu jumɛn bɛ san yɛrɛ la o y'an ka ɲininkali fɔlɔ ye. الحمد لله أما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم أما بعد عثمان أبي فوكي وليماندو كاديلي على في سان خيرا على كودي أمو سان تورو أني مصيبة من بصرة لا يا ربي على كدو أنوجه على كان جماناي بامبا على كان هنا نتابولا على كيا فانجرمو yere bora bara badola no ye hiji ala ka ke bara mineni anga hiji fen fetara ya rabbi ala ka nanu nyuma e kana anyuma soro ye nyiningali min ke no ye sankura ye ami profiter micro fe ka deli ala fe ya rabbi shirifila lamebagaw ana jabarani lajebagaw ala ka sankura hera di anu bela jelimu sabula ngunu ti sansoro juruko ni yaye anu be kuma ni kenen kan o san yala malina be dugaw kuyi ka dugaw kerengerentiya ka ke shirifike na adew ani azuriyaw ani akanu maga bela jelinye ya rabbal alamin mafhumu sana san yere famya min bi sana o san bi wele arabukana ko al hawl femi bi tani nga segike c'est-à-dire aba damne yoro dola kata laba yoro dola nasira na bora point ala kata se aka point z mo atlaka yala matuni kana ori wele ko sa ola arabukana iba soro toko chama bi sana wele chugo do bala no ye sana e mo chama bodi don do ba wele amu abi wele ko al hawl onana qur'anero kono hawlaini kamilaini donc ni islamé jate mineke ka famu ka foko jate mimbi alabolo jate de mimbi alabolo an shiula an ga baraw tachugula ala ka administration be gérer ni sami o de lahalami o de san ka bolina ka doniye o ka bo san damne na ka ta san labana baraji hakem nu sorola jon fe abisebe jurumu hakem kera jon fe abisebe ay kunyuma munu ka abisebe ay nyuma mi miri na maseka waliya obisebe ay nyuma mi miri na sera ka waliya obisebe aywa Usman donc jate de do jate bolani alabulu sanyi wali ta'rif ta'lamu adada sinina wal hisab kale alay sani kalununda ya sa nga seka jate bo anyere fe anga donga fo
den bangena san jumɛn nin den a ka muso furu kɛra san jumɛn a ka den sɔrɔ kɛra san jumɛn cɛkɔrɔba fatura san jumɛn an bɛ dugawu k'a ye ka bɛn ni waati jumɛnw ye donc yaasa an ka jatew ka se ka dɔn a donna kalan na waati jumɛn san ye waati sumanikɛla yɛrɛ de ye Ala bolo walita'alamu adada sinina wal hisab yaasa an ka se ka jate dɔn donc silamɛ ɲuman yɛrɛ bɛ jate de k'a nɔfɛ i n'a fɔ an bɛna ye kuma kɔnɔ cogoya min na donc san ye jatekɛla de don minan de don minan min ni a kɔnɔna na jɔn bi a bɔyɔrɔ dɔn k'a ta yɔrɔ dɔn. N'an y'a faamuya a bɛna fɔ fini bɛ suma ni mètre ye cogo min na exactement Ala ka waati fana bɛ suma ni san de ye Ala bɛ waati suma ni san de ye événement ninnu fana bɛ suma ni san de ye événement dɔw bɛ Ala bolo cogoya dɔw bɛ Ala bolo o fɛn ninnu olu bɛ kɛ ni mesure min ye o ye san kɔnɔna de ye o de la kuma dɔ la jateminɛbaga bɛ se k'a jateminɛ k'a fɔ maa minnu tɛ alisilamɛya diinɛ na misali la olu ka san yɛlɛma kibaru ka b'u bolo kosɛbɛ kuma dɔ la anw ka san bɛ yɛlɛma yɛrɛ hali an tɛ bɔ a kalama munna parce que anw ka san silamɛya san a kɔnɔ ko ka ca tellement o de b'a to kuma dɔ la dɔw bɛ ɲinɛ a kɔ silamɛya san daminɛ fo ka taa laban na a bɛɛ ye seli ye a bɛɛ ye koba ye Ala bolo événement baw de b'a kɔnɔ i n'a fɔ an bɛna jɔ k'a fɔ jɔyɔrɔ 7 bɛ san kɔnɔ silamɛkɛ ani silamɛmuso kan ka sigi ka o jɔyɔrɔ 7 in ka miiri a la parce que san bɛ komi terrain de n'i donna a kɔnɔ a bɛ komi bolimafɛn a bɛ taa jɔyɔrɔ dɔw la jɔyɔrɔ fɔlɔ dɔ b'a la jɔyɔrɔ filanan dɔ b'a la fo ka taa jɔyɔrɔba 7 na n'a sera station 7 in na a bɛ segin tuguni ka na daminɛ station fɔlɔ la ni Ala jɛnɛna an bɛna kuma o jɔyɔrɔ 7 ninnu bɛɛ kan ni Ala jɛnɛna. I da se o jɔyɔrɔ 7 ninnu na sisan yanni an ka taa yɔrɔ jan. Ni Ala jɛnɛna ye. An b'a fɛ k'i da maga o jɔyɔrɔ 7 na minnu bɛ san kɔnɔna la. N'i ye jɔyɔrɔ 7 ninnu jateminɛ jateminɛ dɔ bɛ sanko kibaruya la Usman ni an m'o fɔ yanni an ka jɔyɔrɔ ko fɔ a bɛ gasi bɛ sɔn ka sɔrɔ kuma la o ye jumɛn ye c'est que n'an ye jateminɛ kɛ Ala b'a fɔ inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra ko san jateden Ala fɛ k'o ye 12 de ye kalo bɛ bɛn kalo 12 ma kalo 12 in ni ɲɔgɔn cɛ a daminɛnen don a station fɔlɔ daminɛnen don ni lahɔrɔma kalo ye wa san bɛ ban ni lahɔrɔma kalo de nin ye kabakoba de hijira san n'o ye an bɛ an disi gosi ni silamɛ san min ye a bɛ daminɛ ni kalo min ye lahɔrɔma kalo don n'o ye muharamu ye a bɛ taa kun fori lahɔrɔma kalo dɔ de fana na nin ye kabakoba de Ala dun bɛ kankari da an ye kuranɛ kelen kɔnɔ ko fala tazlimu fihinna anfusakum k'aw kana sɔn a k'aw yɛrɛ kun tɔɲɔ lahɔrɔma kalo kɔnɔ san bɛ daminɛ ni lahɔrɔma kalo ye a bɛ laban ni lahɔrɔma kalo ye station fɔlɔ yɛrɛ ye lahɔrɔma kalo ye a station laban fana ye lahɔrɔma kalo ye o ye kabakoba de ye jɔn kan ka miiri fɛn min na mais jɔyɔrɔ 7 in bɛ daminɛ a daminɛna yɛrɛ ye Ashura ye station fɔlɔ min bɛ san kɔnɔ o ye Ashura ye Ashura ye koba de ye ni silamɛw kun sɔnna ka hakiliw travailler ka jɛ ka sigi tabali kelen kan wallahi jugu kun ti jɔyɔrɔ sɔrɔ an na Ashura ye kabakoba de kira nana sɔrɔ yahudiw bɛ Ashura ta ka bonya ko Ala ye Musa dɛmɛ don min na Firawuna kan ko donba don k'olu b'a ta ka bonya Bukhari lajɛ i b'a sɔrɔ yen ittakhadnahu idan k'u y'a ta ka bonya kira bɛ mun fɔ nahnu ahaqqu bi Musa minkum ko ale Muhamadu n'a ka jama ni Musa ka kan ka tɛmɛ yahudiw kan ale yɛrɛ fana y'a ta k'a kɛ sali ye k'a kɛ donba ye mais Ashura ko fana na Ala nana o alakira kelen min n'a ye nisɔndiya ta ni Musa dɛmɛni ye dɛ k'a kɛ dɛmɛ ye k'a yira a ka mantɔn na k'ale ni Musa ka kan Ala nana o alakira kelen yɛrɛ mantɔn lajarabi kira fatulen kɔfɛ ni san bi hakɛw ye kira mɔdenkɛ yɛrɛ fana taara hakili dɔnbali dɔw fɛ k'a fa k'a bɔnɛ a nin na a n'a ka jama a n'a denw n'a zuriyaw ka don u ni ji cɛ ka bɛn ni Ashura don fana ye nin ye kobaw de ye koba min n'an kan ka sigi pilisi ni moyen don lajarabili b'a kɔnɔ ayiwa nisɔndiya ko dɔ tun b'a kɔnɔ depuis kira yɛrɛ tile la nisɔngoya ko fana nana ni fila mana ɲɔgɔn sɔrɔ ni ko mantɔn kan ka sigi ka miiri nin na an kan ka mun kɛ kɛnɛma mɔgɔ kan ka anw lajɛ ni lajɛlan jumɛn ye donc nin ye
station ba fɔlɔ ye train mana wuli dɔrɔn a bɛ taa bɛn ni station fɔlɔ min ye Ashura station ye a mana bɔ yen a bɛ taa jɔ jɔyɔrɔ filanan min na o ye kira ba yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam ka bangeni ye a farikolo nali ye wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin cɛ min ni a nana n'i y'a mɛn anw bɛ sali Muhamadu don n'i y'a ye an bɛ sun Muhamadu don n'i y'a ye ni émission ninnu bɛ sigi Muhamadu don mɔgɔ dɔw bɛ yen olu ka ɲɛnamaya bɛɛ di Muhamadu ko la sallallahu alaihi wasallam a farikolo nali diɲɛna o ye nɔrɔ bangeni de diɲɛna o ye san ka station filanan ye n'i donna san terrain kɔnɔ dɔrɔn i bɛ taa Muhamadu ko mawludu a b'i jigin station na i nisɔndiyara n'a ye o san b'i jigin ye i ma nisɔndiya n'a ye i bɛ jigin ye wa hali kafiriw nisɔndiyara n'a ye hali maa minnu ma don alisilamɛya la olu dɔw nisɔndiyara ni Alakira bangeni ye sallallahu alaihi wasallam sabula hali jɔnko kɛlɛli lajɛ diɲɛna bi i b'a ye jɔnko yɛrɛ i b'a fɔ ko dati don a la parce que a kuma ten kira y'o kɛlɛ kuranɛ y'o kɛlɛ dɔɔni fo ka jɔnko ban ka sɔrɔ mɔgɔ ma jɔ ko k'a kɛlɛ salawatu rabbi wa salamu alayhi ka musow bɔ degun na Alakira ko don sallallahu alaihi wasallam wa ashiruhunna bil ma'ruf ka bɔ o la hala bi sin min di den ma k'i ka sara la kira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mawludu station o ye san station filanan ye n'i bɔra mawludu la i ti waatinin kɛ kalo saba bi taa se yɔrɔ min dɔrɔn an b'a labɛn ka don Rajaba station fana kɔnɔ Rajaba fana kɔnɔ sana yɛlɛkɛla Alakira ye sallallahu alaihi wasallam k'a bonya k'a karama ka taa seli kɛ cadeau ye ka d'a ma an mana bɔ yen dɔɔni i ti boli dɔɔni terrain kɔnɔ i bɛ se ka taa bali ni su Shaaban fana na sunkalo mangɔnɔ bɛna i jɔ o tile 15 su ko latigɛ gafew bɛ préparer o kɔnɔ karisa bɛ kɛ bana ye karisa bɛ dɔnni sɔrɔ karisa bɛ den sɔrɔ karisa bɛna furu kɛ karisa Ala man kisira nin bana in bɛna sɔrɔ a fura ye nin ye o kumana latigɛ gafew bɛ préparer ka bila Laylatul Qadri su ɲɛ ka taa o fana bila sunkalo station na sunkalo station fana na o tile 27 su n'o ye Laylatul Qadri ye dɔw ka kuma la o fana y'a dama station ye an mana bɔ yen dɔrɔn an b'an préparer ka na hiji station fana na hiji fana bɛ préparer o bɛ bɛn station 5nan ma hiji fana kɔnɔ station wɛrɛ fana bɛ yen n'o ye Arafa don ye terrain bɛ taa jɔ o don ko Ala bɛ yafa diɲɛ bɛɛ ma a don Usman i ma dɔn Ala y'aw lajɛ aw minnu taara sigi a kɛnɛ kan ya Rabbi Ala k'an ka hijiw minɛ n'an bɔra o station fana na i bɛna seliba don station na fana ye san kayiraba dɔ ye san mana se o yɔrɔ ma ka Zulhijja ban dɔrɔn a bɛ munumunu ka na station fɔlɔ in na tuguni o ye san bannen o y'a seri station 12nan ye station 7nan in na jɔyɔrɔ 7nan na ya Rabbi Ala k'a bɛɛ lajɛlen kɛ karama ye an ye batu minnu kɛ san kɔnɔ Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ an ye mawludu batu minnu kɛ mawludu kɔnɔ Ala k'a minɛ an ye batu minnu kɛ Rajaba kɔnɔ Ala k'a minɛ an ye batu minnu kɛ hiji fana na n'o ye san laban ye san station laban ye ya Rabbi Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ nin bɛɛ y'a dama donbaw ye nin bɛɛ y'a dama seliw ye nin bɛɛ ye ɲɛnajɛbaw ye silamɛya kɔnɔna la ni silamɛya bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛnamaya Sheikh Hassan Ba a b'a dɔn san silamɛya bɛ kuma fɛn bɛɛ lajɛlen kan fo ni mɔgɔ min ka dɔn ta mana se min ma san kura yɛlɛmalen min filɛ san donnen filɛ san kura kɔnɔna la an bɔra san kɔrɔ kɔnɔ baara jumɛn bɛ silamɛya ye baara jumɛn ko fɔ silamɛw ye baara minnu ka ɲi silamɛ kan ka baara ɲuman jumɛn kɛ san kura daminɛ in na Allahu Akbar silamɛ kan ka baara ɲuman fɔlɔ min kɛ sankura daminɛ na Seydina Usman o fɔlɔ de ye u bɛ min wele tubabukan na ko bilan de conscience bilan de conscience ye jumɛn ye ka sigi ka miiri ka tasi kalo 12 tɛmɛna san bɔra station fɔlɔ la fo na bila station laban na ne ɲɛna hɛrɛ la baden na Ala ye dɔw sama san kɔnɔ a ma sɔn ka ne sama dɔw taara ka taa kaburu donna nka ne ma taa a la mun na n kan ka n yɛrɛ ɲininka Ala bɛ ka furusa jumɛn di yan Ala bɛ ka occasion jumɛn di ne ma o occasion fɔlɔ ye ko n ka n yɛrɛ hakili jagabɔ ka sigi ka miiri ka tasi munna Ala ye ne fara ɲinan san yebaw kan o ɲininkali kan ka kɛ bɛɛ fɛ n'o ɲininkali kɛr'i fɛ i kan ka san tɛmɛnen jate bɔ wala Usman entreprise ɲuman tɛ kɛ entreprise ɲuman ye jɛkulu structure foyi tɛ yen min bɛ kɛ structure ɲuman ye ko ni san mana ban n'a tɛ sigi ni directeur ni a ka jama tɛ sigi ka calcul bɔ san tɛmɛnen na fɛn jumɛnw kɛra dépense jumɛnw kɛra baara jumɛn mun ɲɛna mun ma ɲɛ n'o o de bɛ wele ko bilan san bilan silamɛkɛ a ɲuman n'a silamɛmuso ɲuman kan ka sigi de ka bilan kɛ san kɔnɔ ne ko ne ni karisa cɛ
muna ma se ka ɲɛ muna ne ma se k'o ɲɛ ne ka furu kɔnɔ n ye mun ni mun de kɛ n cɛ ye n yɛrɛ bolo min bɛ se ka n don alijɛnɛ na n ye mun ni mun kɛ n muso ye min bɛ se ka n don alijɛnɛ na n denw minɛ cogo san kɔnɔ a ɲɛna wa a ma ɲɛ n ye n karamɔgɔ bonya cogo jumɛn na est ce que n bɛ se ka dɔ fara a kan wa mun ni mun y'a jɛ ninnu de ye bilanw ye minnu kan ka kɛ i yɛrɛ ɲuman na hasibu anfusakum qabla an tuhasabu i n'a fɔ Seydina Umar b'a fɔ cogoya min na k'an k'an yɛrɛ hisabu an ka sigi ka jate bɔ an nɔfɛ yanni Ala ka jateba bɔ don cɛ parce que ni jɔn ye i yɛrɛ jate minɛ wallahi a dɔ la i ye se ka i ka difficulté dɔn ka i ka résultat bɔ i yɛrɛ yanni lahara ka se sabula lahara ye don ye don min n'a ka gɛlɛ yawma tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna adhaballahi shadid don gɛlɛnba o don gɛlɛn yani an ka se an kan ka jate bɔ an nɔfɛ hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wallahi ala jɔnba si ma kɛ ala jɔnba ye ka waliyuya sɔrɔ ka ala jɔnya sɔrɔ f'i ka taa ni facteur sɔrɔ a la a dɔw bɛ n'i y'a lajɛ tarikh la Usman a bɛ k'i kɔnɔ k'u dɔw tun bɛ ka exagérer ni anw y'u jateminɛ an yɛrɛ la bi an b'a fɔ ninnu est ce que ninnu tun tɛ ka dama tɛmɛ a la u ko Seydina Usman radiyallahu ta'ala anhu n'o ye i yɛrɛ tɔgɔma ye an'an ka sirikɛ tɔgɔma ye ko don dɔ la k'a to khalifaya la a donna kira ka misiri kɔnɔ a donnen kɔfɛ a y'i sigi san yɛlɛma dɔ la ka miiri ka to tasi la jatebɔ la a yɛrɛ ma ko fo a da nana tila la a kulu la kulekan bɔra kasikan bɔra mɔgɔw nana kana kura la ya amir al-mu'minin ya sahiba rasulillah kira teri kira jɛɲɔgɔn khalifa bain yala alama kira ma fo e na ko anta min al-ashrati al-mubashirina bil janna yala kira ma e nisɔjani aljɛnɛ k'i do cɛtana cɛtan minnu u sabali yɛrɛ ala kira ye aljɛnɛ visa d'u ma a ko ye tiɲɛ ko nka ale ye jate dɔw bɔ a yɛrɛ nɔfɛ o jate ninnu bɛɛ b'a yira ale la ko maa tɛ ala ka cogoya dɔn dɛ est ce que ale Seydina Usmana kisi b'a ye k'ale y'a jate minɛ ale y'i tɛgɛ don diɲɛ fɛn o fɛn la ala y'a bɛɛ ɲɛ a bolo ale ye fɛn o fɛn ɲini jagoko la ala y'a bɛɛ ɲɛ a bolo ale tora ka calcul de kɛ ko kori ala tɛna ka ne sara ni diɲɛ sɔrɔli ye ka lahara bɔ n bolo wa subhanallahi alazim kira ka sebaw dilan cogo lajɛ a bolo u bi jɔrɔ ka sɔrɔ olu bɛ asharatul mubashirina bil janna ma yubaddalu alqawlu ladayya wa ma ana bidhallamin lil abid jɔn ki i yɛrɛ kiri bɔ ka i jate bɔ i yɛrɛ nɔfɛ a filanan ye jumɛn ye o de ye san kan ka daminɛ ni saraka ye o bɛ riwayaw kɔnɔ ko tadawu bɛ sadaka k'an ka sarakati bɔ an ka sankura kunbɛn ni saraka ye Usman saraka ye fɛn de fɛn min ni a bɛ don jɔn ni ko gɛlɛn cɛ a sadakatu tadfa'ul balaya o bɛ riwayaw kɔnɔna na Seyyidatina Aisha radiyallahu ta'ala anha ale b'o lakali k'a fɔ ko kira y'a fɔ a ɲɛna ko sarakati bɛ don jɔn ni balaw cɛ sarakati bɛ don hali jɔn ni latigɛ jugu cɛ san dun kɔnɔna latigɛw de bɛ na exécuter donc an kan ka sankura kunbɛn ni sarakati ye o kɛra i se kɛra fɛn o fɛn sarakati bɔ ka di balimasenw dɔ ma k'a di alisilamɛ dɔ ma a kɛra donfini ye a kɛra dumuni ye a kɛra nafolo yɛrɛ ye ka sarakati bɔ ka kɛ ka sankura kunbɛn o ye fɛn ɲumanba de ye hakimu yɛrɛ bɛ ala kale n'o ye Abu Abdullahi al-Hakim mustadraku tigi k'a fɔ ko ale ko kuntu ko ala tun y'ale lajarabi ni bana dɔ ye nka ale nana ye a taara kɔrɔna muru fɛ yen ka taa tilebi muru fɛ yen ka taa a tɔgɔ ye di dɔgɔtɔrɔ ɲuman o dɔgɔtɔrɔ jolen bɛ a ka waati la a y'o ɲini k'a ta Khurasan na ka na Iran jamanaw kan fo ka na Arabu jamanaw kan a ma se ka bana in fura sɔrɔ bana in tun ye bana de ye min bɛ a ɲɛda kan ka zo wuli a ɲɛda kan ka fɛn dɔ k'a la a ye fura ɲini a la ka dɛsɛ ale sigilen de nana bɔ hadisa dɔ kan ale yɛrɛ ye hadisa min riwaya k'a sardu a ka kitabu kɔnɔ ko tadawu bɛ sadaka k'an k'an yɛrɛ furakɛ ni sadakati ye a nana jate dɔ minɛ o kumana ka to ka fiɲɛ kura dɔ ɲini ka ji k'a kɔnɔ ka bila a ka du da la tagamabaga minnu ɲaamɛtigi ninnu tagamabaga minnu bɛ tɛmɛ olu ka se ka to k'a mi dɔɔni dɔɔni a yɛrɛ tun bɛ ji bɔ kɔlɔn na ka na k'a la k'a fa ka to k'i den k'a lajɛ ko san ma yɛlɛma fiyewu san ma bɔ muharamu la ka taa muharamu wɛrɛ la fiyewu f'ale ka bana n'ale tora ka taa mir'atu la n'o ye dungali ye a y'a ye bana in bɛ boli la dɔɔni dɔɔni ka bɔ yen wa sarakati bɛ bana kɛlɛ sarakati bɛ nina banaw kɛlɛ a bɛ farikolola banaw kɛlɛ a bɛ degun yɛrɛ kɛlɛ ka bɔ jɔn kan donc sarakati o ye fɛn ɲini de ye
a sabanan ye jumɛn ye ni jɔn n'i ye jate bɔ i yɛrɛ nɔfɛ i kana sɔn jate in ka bɔ ka kɛ bila ye ka fili ten i ye gɛlɛya minnu ye i yɛrɛ ka ko la k'i k'i yɛrɛ kɔlɔsi muraqabatu nafs muraqabatu nafsi o ye fɛnba de ye ɔ jɔn kan ka a yɛrɛ kɔlɔsi k'a yɛrɛ tanga ka gɛlɛya seitanɛ sera i la san kɔnɔ san tɛmɛnen na fɛn minnu na k'i jija a kana se ka i bin o yɔrɔ kelenw na o bɛ wele ko muraqabatu nafs ɔ sankɔrɔ kan ka kunbɛn ni duwawu fana ye o duwawu bɛ yen nɔ i n'a fɔ o fɔlen don riwayaw la kira yɛrɛ ka sallallahu alaihi wasallam ka duwawu bɛ yen ko allahumma inni as'aluka khayra hadhihi sanati wa khayra ma fiha wa khayra ma qablaha wa khayra ma ba'daha ɔ n'i ma o dɔn yɛrɛ i bɛ se k'a fɔ i ka kan na ala n bɛ sankura hɛrɛ ɲini i fɛ hɛrɛ min b'a kɔnɔ hɛrɛ min bɛ ka kɔn a ɲɛ wa hɛrɛ min b'a kɔfɛ jaja fɛn o fɛn bɛ na ala bolo hɛrɛ dɔ bɛ a accompagner hɛrɛ dɔ bɛ bila ɲɛ hɛrɛ dɔ bɛ bila kɔfɛ ko ala n b'i deli o hɛrɛw la wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma qablaha wa sharri ma ba'daha ala ne bɛ i deli n bɛ tanga ɲini i fɛ tɔɔrɔ min bɛ san kɔnɔ e ka don ne ni san tɔɔrɔ cɛ san tɔɔrɔ min bɛ a ɲɛ tɔɔrɔ min bɛ a kɔ tɔɔrɔ min bɛ a yɛrɛ la e ka don ne ni o ni ɲɔgɔn cɛ nin ye duwawubaw de ye parce que kumakanbaw de b'a kɔnɔ Ustaz Usman émission waati ka dɔgɔ sinon n'an ko an bɛ nin yɛrɛ duwawu yɛrɛ walawala k'a bɔ ɲɔgɔn na o yɛrɛ mago bɛ émission na ala k'an bɛɛ sababa san baaraw la hali bi n'i y'a kumabaw ye minnu kan ka kɛ san kɔnɔna na c'est min fɔ min nafa ka bon a la kosɛbɛ kosɛbɛ o ye yɛrɛkiri o nafa ka bon kosɛbɛ i b'a dɔn an b'a ye kira ka nɔw la silamɛ ɲuman bɛ su o su yanni ka da i kan ka kɛ tile journée bilan kɛ n ye mun de kɛ bi mun ɲɛna mun ma ɲɛ mun ye ala bato jumɛn kɛ n ye ala kota jumɛn kɛ i bɛ ala tanu min na i ye ɲuman mun kɛ o bɔra ala la i bɛ ala tanu ala kota mun n'u kɛra fili mun sɔrɔla k'ala yafa ni maa ma se k'a kɛ su o su ma se k'a kɛ kalo o kalo jɔyɔrɔ 7 minnu fɔra san kɔnɔ o jɔyɔrɔ kelen o kelen i ma se k'i yɛrɛ juger i kana dɛsɛ san mumɛ kɔnɔna la k'i yɛrɛ juger k'ala ye ɲinan san ne ka misiri la taga cayara wa n ka sufɛ nafila seli cayara wa n ka ala kofɔ cayara wa wala n ka nin de cayara n ka nin de cayara ka se k'olu kɛ ko dɔn o ye silamɛ ɲumanya o ye hadamaden ɲumanya yɛrɛ a fɔ cɛ dakuruɲa laban jumɛn b'i bolo ka kuma ninnu bɛɛ lajɛlen kuncɛ dakuruɲa laban min bɛ n bolo ka kuma ninnu kuncɛ o de ye k'a fɔ an ka dɔnnibaga dɔw bɛ yen i n'a fɔ Saadatu Darini tigi n'o ye a dɛlɛ miiri ye ale b'a fɔ a ɲɛna a bɛ kumakan dɔ fɔ kabako don ko sankura kan ka kunbɛn sankura yɛrɛ tɔgɔ dɔ ye ko Fatiha ye parce que fɛn min dayɛlɛla sankura dayɛlɛ k'an k'an jija dutigi ɲuman bɛɛ k'i jija i ka sankura kunbɛn ni suratul Fatiha ye au moins i ka se k'a kɛ 70 wala kɛ 77 ka duwawu k'i yɛrɛ ka duwawu k'i ka denbaya ye ka duwawu kɛ umma Muhammadiya ye sallallahu alaihi wasallam parce que mantɔn in ye kira ka mantɔn de ni gɛlɛya o gɛlɛya ye mantɔn in sɔrɔ o gɛlɛya dusukasi o n'o hami bɛ don ala kira la sallallahu alaihi wasallam a y'o lakala yen ko a kana k'an kɔnɔ ko ale farikolo lankolon don wala kelen ko ale bɛ a fatulen don dugumakolo kan arabu sebaw y'a ɲininka waqad arimta ko subhanallah nabi ɲuman gansanw yɛrɛ tɛ toli jango ne kira muhammadu sallallahu alaihi wasallam k'a sigilen don ka anw lajɛ a bɛ kaburu kɔnɔ salatu minnu bɛ kɛ a la an bɛ salatu minnu kɛ a bɛɛ bɛ taa yira a la tu'radu alayya salatukum an ka saliw sun jakaw an ka baaraw a'malukum an ka baara bɛɛ san baaraw n'a bɛɛ dafara yanni tampon ka k'a kan a bɛ taa yira kira de la sallallahu alaihi wasallam an ka jija an ka baara ɲumanw kɛ ka salatu caya san bilasira ni salatu ye ka san kunbɛn ni salatu ye kuma laban min fana bɛ o de ye mantɔn umma muhammadiya kan ka san 16 ka se ka sigi ka bɛn sabati Usman gɛlɛya caman de bɛ umma muhammadiya kɔnɔ sallallahu alaihi wasallam f'an ka sigi ɲɔgɔn nini ɲɔgɔn dɔgɔya in ɲɔgɔn buruja in o ka dabila an ka sankura nata hijira san 1438 nata in an k'o kɛ bɛn san ye an k'o kɛ muhammadu yɛrɛ ka san ye sallallahu alaihi wasallam parce que ni muhammadu tɔgɔ fɔ i ye bɛn fɔ kira ka hijira dɔrɔn b'a dɔn k'a fɔ i bɛna émission sigi o kan hijira in yɛrɛ dɔrɔn kibaruyaw kan ka mantɔn fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ min ni u mɔgɔ damadɔw kun don
u y'a kɛlɛ fo k'a bɔ a faso la k'a bɔ ka taga san 10 kɔfɛ a kana faso in ka k'a ta ye diɲɛ bɛɛ mɔgɔ miliyari ni kɔ ka don o ko la bi o miliyari ni kɔ donna cɛ damadɔw kɔfɛ olu y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma miliyari ni kɔ bannen don ɲɔgɔn na ko bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sama ka taa yɔrɔ dɔ la o ye dusukasi o ye dusukunna tɔɔrɔ ye dusukunna tɔɔrɔ min bi kan ka kɛ umma muhamadiya sɛbɛn bɛɛ kan k'an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka san kunbɛn ni bonya ni karama ye an b'a deli ala fɛ san kura in ala k'a kɛ hɛrɛ ye ala k'a kɛ si ye ala k'a kɛ kɛnɛya ye umma muhamadiya bɛɛ lajɛlen tɛgɛ ka se ka di ɲɔgɔn ma insha allahu ta'ala an bɛ duwawu laban min kɛ ani san kunbɛn ni duwawu min o de ye allahumma ya muqallibal qulubi wal absar thabbit qulubana ala ta'atika allahumma ya muqallibal qulubi wal absar thabbit qulubana ala ta'atika wa dinika ya rabbal alamin rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وصل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين عندنا سانكورا كونالا سان يلامارا سالو نيواتي نيون أني مارو ياكي نيون في نينا ولو تشاما تارودا كابرو كونو نينا ولو تشاما بينو دو بي باناغلانا دو بي لحلا ويراولا منو تي ويرا ساوي nga ala ka ko be boli ayre sagola ala yi emi kenya ika kenya farkulu la ika kenya nina ibe joli senga ibe dahiri me sorola e ma fuidi ala taala ma wala saka ninke ni mamina hakli dafale mi ñon fe o kan ka ala taala wala ñuma ndo mbay o kan ala taala tanu ka wala ñuma ndo san la bayna ala mi san kura yira ila ala mi ido san kura yin konnala Sheikh Hassan ba avoko hubul watan min al iman ko jamana kanu we limaniya do ye amado an bɔra samin konnala ala yi an ka jamana in la jarabi ni fɛn caman ye ku ka ca maaw b'a kalama kulu bɛ fan bɛɛ an bɛ ala taala tanu ka wale ɲuman dɔn ala min an kɛnɛya ka an to nina fo ka na se bi dɔ in ma ala wale ɲuman den kɔfɛ an bɛ segin ka ala taala deli san kura min nan donnen don a kɔnɔna la ala ye minnu fato san kura in kɔnɔna la an bɛ ala taala ala ka hinɛ u la ka yafa kɛ anu ye ala ye minnu fana la jarabi ni banaw ye ni baara tiɲɛw ni nafolo tiɲɛw ye an bɛ ala taala deli ala ka kɔfalen an ni u ye hɛrɛ la an ka jamana fana donna gɛlɛya minnu kɔnɔna la san kɔrɔ tɛmɛnen na an bɛ ala taala deli san kura ala ka kɛ gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen banni ye ka bɛn sabati jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛn sabati silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ ka kanu don silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ i ye fɛn dɔ fɔ i ka kuma kɔnɔ o nafa ka bon kosɛbɛ fo silamɛw yɛrɛ k'a ye k'a fɔ ko bɛɛ ka nabi ɲuman ye Muhammad sallallahu alaihi wa sallam an ka Muhammad de kɛ point commun ka ɲina fɛn tɔ bɛɛ lajɛlen kɔ an bɛɛ ka ala kira minɛ k'o kɛ centre ye ka nɔrɔ la k'o minɛ ka ɲina fɛn tɔ bɛɛ lajɛlen kɔ bɛn ka sabati silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ tuma dɔ la an b'a fɔ ko jamana ka gɛlɛn nka n'an seginna k'an yɛrɛ ɲininka an b'a ye k'a fɔ ko ko bɛ an yɛrɛ le bolo ala dun b'a fɔ la yughayyiru Allahu ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim n'an seginna ka taa ala taala ma ala ka gɛlɛya ninnu ka wuli o ye ala bolo sisan de an bɛ ala taala de san kura min dayɛlɛlen filɛ ala k'a kɛ an ma hɛrɛ ala k'a kɛ an ma garisɛgɛ foni ala k'a kɛ an ma kɛnɛya ye ala k'a kɛ an ma alabato san ye k'an ka limanaw jidi a kɔnɔna la an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ minnu b'an ɲɛ an bɛ ala taala de ala k'u mɛn an ɲɛ ala k'u mɛn k'an bilasira ala k'an yɛrɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲumanw ye an tun min sɔrɔ k'a lase aw ma bi an ka diinɛ baro kɛnɛ kan o de tun ye nin an b'aw bɛɛ lajɛlen fo kabini aw ka sigiyɔrɔ la fɛn fɛn ye diinɛ baro kanu fɛn fɛn bɛ diinɛ baro lamɛn jamana in kɔnɔ ni jamana in kɔ kan ni diinɛ baro tɛ tɛmɛ a kan waati si la an bɛ ala taala deli ala ka sigi nataw fana yira an na وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.